ayiwa jama bɛ fɛ ka diinɛtigi lase lamɛn jama a y'a ɲɛsin yɔrɔ o yɔrɔ lamɛnni le ye kun ye a bɛ ten n bɛ jama bɛɛ fo ka seguba fo a ye juru min fɔ sara t'a la parce que dan tɛ mɔgɔ min sara la sara kelen t'o la nin bɛ 20,000 d'a ma a ka baramuso sama n'o ye ani kɔɲɔmuso hali bi a ye kuraji ta k'an ka ɲɛnajɛ diya an bolo nin ye ɲinan ye san wɛrɛ mun bɛ kɛ o bɛ juguya ni ye mais bɛɛ k'i tulo ma jɔ parce que dɔw bɛ se k'a mɛn tubabukan na ko tubabukan ka gɛlɛn a ma cɛ minnu bɛ kɛnɛ kan yan n b'a fɔ ka taa yala dugu kɔnɔ sini dɛ minnu bɛ kɛnɛ kan yan parce que hali n'i donna misiri kɔnɔ k'o baraji ni kɛnɛma seli tɛ kelen ye donc depuis sali kɔnɔ fana o duwawu jaabi fana ni kɛnɛmana tɛ kelen ye. a ye téléphone bɔ ka to ka enregistré. cɛ minnu bɛ kɛnɛ kan yan yiri mun n'a bɛ kɔda la o bada la o yiri kuru 7 k'a tobi k'a ji bɔ k'a bila kalo kɔnɔ o ma siɲɛ 1 koko 7 k'a ji bɔ k'a bila ka to k'o mun kalo 3 o kɔnɔna na e kɔni b'a yɛlɛma dɔ bɛ kɛ o ka i bɛ cogoya min na n'i yɛlɛmana i yɛrɛ tɛ fili o la san wɛrɛ ta n'o fɔra n'u ye n'i bɛna n'i tɛna i tɛ fili o la fɛn min ye musow ta ye u bɛ fura sugu 4 de ɲini minnu tɛ tɔgɔ kelen ye dɔrɔn k'i hami d'a kan ni ala ni ne lasi ne ka jinɛw sababu sɔrɔla cogoya min na k'o fɔ k'a d'a kan parce que ala bɛ mɔgɔ min ŋaniya de ma k'o tobi k'o ji de bɔ k'a bila i bɛ to k'a mun hali gɛlɛya bɛ n'i cɛ hali n'a sɔrɔ i bɔlen don i cɛ hali n'a kɛra su bɛɛ a bɛ taa minnu ni k'a da la n'i bɛ jago la a b'i dɛmɛ o la o ye musow ta ye mais ni fɛn fɛn bɛ kɛ i k'i jija ka dumuni dɔ tobi ou bien ka dumuni tobilen dɔ san k'a sarakati dɔ bɛ kɛnɛ kan yan cɛ dɔ a fa tɛ yen a ba tɛ yen a bɛ sigɛrɛti min a sigilen don sigɛrɛti b'a pɔsi la a pantalon pɔsi la a bɛ se k'i présenter a b'i kale a kan a ka fini ye sutura de k'a di mɔgɔkɔrɔba dɔ ma wallahi a bɛ kɛ komi n'a bɔra nafolo burulen de kan gɛlɛya min b'a kan bi ala kelen dɔrɔn de b'a dɔn hali balo sɔrɔli du kɔnɔ a ka gɛlɛn muso taara o y'o ka kabi a bi yan nɔ bon n'i maloyara mɔgɔw ma i tɛ se ka maloya ala ma parce que o de y'a k'i la sinon i bɛ se k'i yɛrɛ yira les chats i jija dɛ n'i ye mɔgɔ ye ka mɔgɔ juguya ko la a ka di de sinon ni don o don hali saya b'i fɛ i tɛ mɔgɔ sɔrɔ ka taga donc ni ɲɛnajɛ nin bɛ kɛ don o don wallahi i b'i sago sɔrɔ a la n kɔni bɛ mun layiru ta ye ne yɛrɛ de b'a kɛ k'o fara seguba ka kɛta kan ko kelen bɛ o kelen bɛ k'i tɔɔrɔ i bɛ taa tubabu jamana na ka tila ka na n'o papiye ko k'o bɛ sigi sen kan o projet ni nin projet si tɛ kelen ye o bɛ kɛ ala y'o latigɛ ne yɛrɛ b'i dɛmɛ n'o sababu ye i ka saga fagalen a ma jufa dɛ i y'a kɛ kun mun na ne y'o nin ɲɛnajɛ ye cɛ y'i bila i senkɔrɔ a bɛ to a la n b'o f'i ɲɛna bi donc an bɛ kuma bila ye ayiwa diinɛtigi lasi i ye min kuma fɔ maloya taara a tigilamɔgɔ nana a bɛ kɛnɛ kan anw fɛ yan ayiwa an b'a kɛ cogo di ɲininkali filɛ nin ye cɛ caman ko fɔra dɛ mun mansaw tanyara
Oh, ni ale ka sɛgɛn bannen don n'a ma lakali a san wɛrɛ k'a fɔ ko ɲinan san wusara ni salo na sini ala b'a segin a kɔ marché arrière la n b'a sababu d'a ma sisan ka tila ka 2000 d'a kan a k'a yɛrɛ dɛmɛ n'o ye parce que mun b'a bolo ala a tɛ 200 bɔ. La puissance. Allah te follow ka tofle. Wari bi bora mɔgɔ tɔgɔ kɔni ma wele fɔlɔ. Ginatigi ina ini su. Mankan tɛ ne ja wuli, mankan bɛ animateur min ja wuli, i k'a dɔn animateur tɛ. K'i tɔgɔ? Laso. O don. Laso ni Lasina a bɛɛ ye kelen. Cɛ. Konate don. Konate. I bɛ taa nin to suruku golo ni waraba golo i bɛ suruku garisɛgɛ sɔrɔ ka waraba fanga sɔrɔ mais i bɛ micro minɛ i b'i kali n'a sɔrɔ i bɛ ne dɔn ou bien ni ne delila ka kuma parce que adamadenw dalen tɛ ko la ala min bɛ mɔgɔ faga bɛɛ ma da o la kuma min bɛ mɔgɔ mago ɲa i b'i kala a kan n'a sɔrɔ n b'i dɔn ou bien i bɛ n dɔn ou bien i delila ka wele téléphone i kala a kan micro la i ka diɲɛlatigɛ sababu filɛ hali n'i b'a kala k'a nɔrɔ i fari la de kana tunu. Depuis ala ye dan ni Lasi ma deli ka ɲɔgɔn ye n kɔni y'a kuma mɛn n tun b'a fɛ an ka ɲɔgɔn ye ala le ala tigɛ bi sinon an ma deli ka kuma n'a y'a sɔrɔ an delila ka ɲɔgɔn ye lahara o ka kɛ n ka ɲininkali premier ye 2000 filɛ ko k'o d'i ma animateur Lasi ko ten ko ka 2000 d'aw ma ko ka 2000 di ne ma ni bɔ animateur ma taa ka ban dɛ a bɛ Tarawele o tɛ bobokaw an balimakɛ dɔ de tun bɛ Jeli Musa Kuyate a ma se ka sira sɔrɔ ka na bon Lasi de bɛ ka diyagoya ko ka ne bila Jeli Musa nɔ na sinon ne tɔgɔ ye Cheikh Umar n jamu ye Tenbeli ne ye Jigiyabulon président de ye donc mais ko diyagoya ko fo n ka bila Jeli Musa nɔ na o 2000 in de filɛ nin ye. Jaa dɛlɛ o jaa dɛlɛ o kana dɛlɛ o Tenbeli o filɛ nin ye Tenbeli jaa dɛlɛ o alimateur dɔ ko ko mun ka misɛn est ce que o tɛ yen ne ma misɛn bɔra kuma kɔnɔ Lasi ko ka nin de d'i ma ok i ka wuli ka na nin minɛ Lasi ala k'a to i ka nali ka caya an ka jamana kɔnɔ a b'a kɛ cogo di Lasi a b'a to ten o hali ni animation tɛ k'i bɛ to ka mɛn i ɲɛna k'i k'o dabila o ye tiɲɛ wa ko hali ni animation tɛ i bɛ mɛn i ɲɛna o ye mun o tuma i bɛ yala wa i dan sɔrɔ i ka dɔ b'o la ko Musa tɔgɔ dɔ bɛ yen Semi Smart Kutu b'a kan na k'a ka na yan sisan Musa tɔgɔ dɔ a yɛrɛ k'a ka kabako de ye kɛrɛfɛ de b'a sen na ne ye kabako ye dɛ ni Bazuma na ka tile ta a ma nin ɲɔgɔn na ye ala y'a kɛ Lasi ɲɛ t'a bolo ala kɛ bɛ ka fɛn dɔ d'a ma min ka bon ɲɛ ye. I ye dansɔgɔ lɔ sisan micro di microtigiw ma. ayiwa ko ka micro di microtigiw ma. ayi aw ko tɛ aw ka continue. tonton e bonya b'a la e de ye ne wolo ne ye kalo 9 de kɛ fulamuso kɔnɔbara kɔnɔ
micro dini ma i ka tɔni i k'ale bila fɔlɔ an bɛna ayiwa jinɛtigi lase furu min sera cɛncɛn ma dɔ filɛ n'a ma ɲi hali bi kuma b'aw bolo ayiwa musa nana lasi bɛ ɲininkara i bɛ lasi lɔn wa ko kaba ala y'i da i bɛ kale li ale bɛ sɔrɔ ka kuma i fɛ depuis ala k'an dan depuis ala ye n dan ne ma deli ka tɔgɔ yɛrɛ mɛn kuma tɛ n ka lɔnni bi tɛ ala ni seko a gɔni juru lasi ko kabi ala k'ale da k'ale tɛ i dɔn ko nka loja mɔmuso nana yan ko loja ma se ka dɔn kɛ ale yɛrɛ ma se ka tɛgɛrɛ fɔ tɛnɛbiba ko dɛ tɛnɛbiba nana ko loja mana dɔn kɛ k'e bɛ tɛgɛrɛ fɔ mɛ loja ma se ka dɔn kɛ ka bɔ tawe tɛnɛbiba i ni su i ni gɔga ma an ka foli ma ni loja ma dɔn kɛ ni tɛmɛli ye dɔn kɛ sababu ye d'a ma a tɛmɛli fana ma se ka dɔn kɛ o n k'o de ye problème in lase me faka me ɲini fɛ lase maa minnu bɛ yan i b'a dɔn jamana maa caman bɛ maloya caman de mago bɛna k'i la nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ mali kɔnɔ o bɛ se k'i sɔrɔ nimero jumɛn kan o tɛmɛnen kɔfɛ burukina a bɛ se k'i sɔrɔ cogoya jumɛn parce que ale de ka gɛlɛn caman sigi bɛ yan walahi jama ɲɛna o ka na ka n'o mɔgɔya fɛn minɛ a ka gɛlɛn o ma ka na ɲininkali kɛ a ka gɛlɛn o ma. lasi musa i fa tɔgɔma nɔ nana ko musa k'ale ti foyi minɛna i bolo ko 200 ko k'a d'i ma k'i ka dugawu k'ale k'o b'ale bɔ i fa tɔgɔma don musa lasi tɛ an bɛ jɛnɛtigi lasi kɔnɔ n'o tilala su sera yɔrɔ min na a bɛ ɲini ka s'a sigiyɔrɔma bɔ yɔrɔ la o 200 filɛ jina 200 in filɛ musa min bɛ sali sanfɛ a ye jigin ka bɔ yen a t'a sigi ɲɔgɔn na ni lasi mago sera ma a b'o wele mɛ n'aw y'a jɔ ni min ye ko min sɔrɔ i b'o laɲini i ka bɔ yen. an bɛ se ka fura d'i ma minnu bɛ sali sanfɛ a ye jigin kini fɛn se de bɛ an bɛ se ka fura d'i ma k'a fila ina tɛnɛbiba jinɛtigi muso ina k'a taara ko ina taara ne b'a ye lesa b'a ye lesa na ina ka ci minɛ lesa ko mago de b'i la ina ka ci a diyara n ye tɛnɛ jinɛtigi ɲina i ka ci bɛ ne bolo k'a fara i bolo fɛnw kan i da wuli ko i na wuli ka n'i ta minɛ dɛ dugujɛ tɛ kɔnɔ na koyi ne yɛrɛ dɔgɔnin ye i na ka ciden tɛ yen a bɛ lesa bolo aw bɛ yan maaw bɛ sanfɛ kojugu dɛ waati jumɛn ɲini ka se. D'accord, a y'a kulo ma da ni min y'a tɔgɔ mɛn o ka na. A y'a hakili to autorité fana na dɛ su kelen kelen polisiw fana jɔlen bɛ u ma sigi dɛ. Polisiw ka fɔra ko filani bɛ minnu ka du kɔnɔ k'o kana sɛbɛn. Polisi jumɛn bɛ yen ni filani b'aw ka so. Dɔ fana mitera sisan gardi mun bɛ da la o de ko don. Ani gardi mun bɛ da la ko dɔ ka mutation bɔlen don. N'o bɛ yen o ka na o fana gɛrɛjɛgɛ bɛ yan mɛ filani bɛ polisikɛ min ka so o fana ka na o fana ka sababu bɛ yan. Den bɛ kelen fana bolo kɛnɛ ma dɛ. O lase man di.
O temenu ka kɛra na den ora. Bon, ngo mu kinise le b'a dimi o de ko don temeli kana to sen yɛlɛma dɛ bon an mago bɛ mɔgɔ kelen na parce que Seguba mɔgɔ bi a Seguba kanu n'a diyaɲɛ kama a diyara ne yɛrɛ fo n y'a tɔgɔ da Seguba tɔgɔ 2 dɔrɔn ka na Seguba tɔgɔ 2 o de ye bɔra Seguba minɔgɔ man ca ko mun ye Seguba kanu fo mɔgɔw b'a fɔ ma ko Seguba ni mɔgɔ 2 bɛ yan ko n'o bɛ yɔrɔ min ko tigi ka na dɔw yɛrɛ bɛ yen jini pantalon b'o la o bɛ yen kelen nalen filɛ jini pantalon bɛ min na o fana nalen filɛ a bɛɛ bɛ sɔn a bɛɛ bɛ sababu sɔrɔ mais mɔgɔ kɛni yɛlɛma k'i kɛ Segu ye dɛ mun ye école bila o bɛ min o ka gɛrɛ yan ale ye école bila Assalamu alaikum. Ne bɛ dugawu kɛ Seguba ye Ala ka kisi gɛrɛgɛrɛ ma Ala ka bolo mɛn a ka baara la Ala ka sini kɛnɛya d'a ma ka mɔgɔ karaba ye ka bolo mɛn a ka baara la sababu a bɛ kɔrɔ na a bɛ tile bin na a bɛ yɔrɔ yɔrɔ Ala k'a sama ka s'a ma ka n'a ka mɔgɔw bɛɛ kelen ma ka n'a figi ma bɔ o la ne y'o kɔli bila ka taa n bamuso de fɛ ne bɛ n bamuso de fɛ an ka fini dɔ d'o ma n y'a mɛn Simba musimba dini so mu ta kana mo pisi sa ne bi balom se to ko ha sali ala ka no ya ikisha basima Losa tu es où là si dimi ala ka no ya an dɔn ngala on bɛ fili mɔgɔ du fu ka bilo kɔnɔ dɔn ngala tɛ ala ye u ko dabari do dabari tɛ dɛ u ko muso do o muso ni y'a ko i b'a juru ta saya mun kɛra o ka o so kɔnɔ laban na muso de do fana wa ale tɛ wala muso tɛ mɔgɔ si nɔ tɛ ala ka bana furamugu bɛna dun i b'a kɛ tulu la ka mɔ la a bɛ kɛnɛya i kama
sécurité filani bɛ mun ka so mun ka temeli ta ɲɔgɔn kɛra ou bien ne bɛ